An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye ntɛnɛn ye bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nanzara san kalo sabanan ye marisi kalo ye bi o tile 28 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an ma ladɔnna k'a fɔ bi o tile 25 ye jate ya san kalo 8 na no hijira san 1443 san dɔw de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ maliden minnu ni tora san 1991 san o san 31 na dafara Mali faranjala fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale taara tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi sunkalo kɔni bɛ ka se dala dumunifɛnw gɛlɛya b'olu ko la o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bangasi cercle dugu bɛɛ lajɛlen o sifinaka dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan olu wele bila faranjala fanga ma ɲɛmaw ma k'u ka lakana kɔni sabati ka marabolo la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Segu mara dugu dɔ bɛ yen nɔ Njugu olu ka misiw kɔni minɛna ka tunu n'olu ye olu fana misi dɔw kɔni minɛ ni ka tɛgɛ kɛ olu la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ bɛɛ fanga ɲinini senfɛ malidenw minnu ni kasarala a ko la san 1991 san sibiri tɛmɛlen na o bɛ kɛ o san 31 ye n'o sera wulikajɔ kɔni bɛ kɛ ka se ka tasibila kɔni kɛ malidenw minnu ni kasarala o ko la Mali faranjala fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa tasibila kɛ ka ɲɛsin o furew ma ka tila ka wele kɔni bila jamanadenw ma basigi bɛ se ka jamana in sɔrɔ cogoya minnu na wa a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛlen bɛ u fɛ wulikajɔ min bɛna kɛ sababu ye ka se ka sunkalo min natɔ filɛ ka se k'o kunbɛn gɛlɛya min bɛna na sunkalo kɔnɔna na ka se ka caman bɔ o gɛlɛya ninnu na an ka kolonɛl Asimi Goyita lamɛn. Bi an nana tasibila kɛ maliyɛn minnu ɲɛ tora 91 mankan na donc a ka kan san o san o waati mana se an ka na tasibila k'u ye o tasibila in o de b'a to n'hakili bɛ jigi la o b'a to hali bi an bɛ jamana in o ye sara kun mun na o b'a to o kun an b'o kɛlɛ an b'an jija k'o kɛlɛ o ka dafa mun b'a to hali bi maliyɛnw tɛ sigi o gɛlɛya kɔnɔna la n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ɲi bɔnna ɲɛna u ka sa a tɛna kɛ foyi an bɛ o kɛlɛ an b'o kɛlɛ kelen kɛ maliyɛnw ka hakɛ kɛlɛ an b'o kɛlɛ maliyɛnw ka lakana kɛlɛ an b'o kɛlɛ kɛ mun b'a to sini ma an bɛɛ an dusuma bɛ diya an ka jamana kɔnɔ an tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw fana ɲɛna ko gouvernement ye fɛɛrɛw latigɛ fɛɛrɛ min y'a to maliyɛnw tɛna kɔlɔlɔ dumuni ko la sunkalo in kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn CEDEAO ka sanction bɛ sen na mais gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ a mɛnna fɛɛrɛ min b'a to dumuni ko o tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ka fɛɛrɛ fana tigɛ fɛɛrɛ min b'a to dumuni bɛ feere wari minnu na prix minnu na gouvernement yɛrɛ y'a ka prix sigi sen kan ka mɔgɔ bila mɔgɔ min b'o prix kɔlɔsi mun b'a to mɔgɔ kanu nin waati kɔnɔ ka taa gɛlɛya ɲɛsin maliyɛnw ma ka dɔ fara balo sɔngɔ kan mun b'a to kɔlɔlɔ bɛ se maliyɛnw ma mɔgɔ bɛ minnu b'o lakɔlɔsili kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali faranjala fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita yarabi ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye sunkalo kɔni bɛ ka se ani sunkalo cɛ tɔ ye panko kelen ani ɲɛ waawa ye maliden caman kɔni jɔrɔlen bɛ ka sunkalo kɔni kɔnɔ dɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ dala dumunifɛnw fɛnɛ k'olu tɛ se ka san k'a sababu kɛ sɔngɔ gɛlɛya ye an ka maliden dɔ hakili lamɛn a ko la. Sunkalo farida ye ala kɔni y'a kɛ wajibi ye alisilamɛ bɛɛ lajɛlen mais tiɲɛna kɔni n'an sigi b'a kan an bɛna kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ fana parce que a da ka wagati na cogoya don yɛrɛ an bɛ sugu kɔnɔ sanni tɛ yen nɔ o wari tɛ mɔgɔw bon sunkalo gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na fana n da bɛna se yɔrɔ min ma fɔlɔ min ka gɛlɛ o ye baloko de bon balo ka gɛlɛ malo ka gɛlɛ ɲɔ fana bɛ ka gɛlɛya ka taa bon sukaro fana bɛ yen sukaro yɛrɛ kulo bɛ 110 ɲɔgɔnna bila fɔlɔ bon sunkalo daminɛbaliya ye yala ni sunkalo daminɛna yɔrɔ dɔ bɛ sɔn ka fara kan kɔni tulu yɛrɛ de ka gɛlɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan n'o tɛ nakɛnɛw bɔlen don sisan olu ka nɔgɔn mais tulu kɔni yɛlɛnna yɛrɛ de tulu gɛlɛyara sisan fo 4000 kɔ 300 400 4000 400 4000 400
akilina tali dɔrɔn tɛ parce que an ka jamana ye jamana ye ni akilina ta k'a to ma ko a kana kɛ pour que akilina ye mɔgɔ ka se ka a kɛli bali a ka sariya dɔw ta mun bɛ se ka olu ɲangi ka maa dɔw bila ni ka taa jateminɛw kɛ est ce que an y'a fɔ cogo min na a bɛ ka kɛ ten wa est ce que jamanadenw bɛ k'a sɔrɔ cogo la bon ni an m'o jateminɛli baara ninnu kɛ n'a ye akilina ta k'a bila ten o cogo la mun ka di maa ye o b'o kɛ sugu kɔnɔna na dɛ parce que anw ye jateminɛliw kɛ fɛn caman bɛ fɔ teli la ko fɛn in prix ye nin ye mais ni taara an ka sugu kɔnɔna na an tɛ k'a sɔrɔ la dɛ. Sunkalo alala an kɔni b'a kɛ ni Ala ye parce que an ye silamɛw ye an bɛɛ n'i ka limaniya danyɔrɔ don an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ ka kule ni tile ye tile ka farin sunkalo bɛna kɛ tile 12 kɔnɔ mais an bɛ su o ye kelen ye baloko ta fanfɛla o ka gɛlɛ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ b'a dɔn balo ka gɛlɛ bi ɲɔ ka gɛlɛ malo ka gɛlɛ yɔrɔ sigaro kɔni o bɛ ka yɛlɛ ka taa tulu b'o cogo kelen na ayiwa an kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na an bɛna préparer n'an se ye ni tun bɛ tali kɛ malilen nɔ ka seereya la yarabi Ala ka sunkalo kunbɛn ko ɲuman d'an ma n'an bɔra ye cakɛda min sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na dala dumunifɛnw sɔngɔko kama olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna dawala dumunifɛn ko la nɔgɔya bɛ se ka don o ko la cogoya min na an ko wa directeur général Bukadari Dunbiya an k'ale lamɛn. An ye nin lajɛ in sigi walasa an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka baro kɛ lahala mun ni o ye an yɛrɛ ka jamana da dumuni ko ani an mago ɲɛ telimanw sɔrɔli ko ye ka kɛɲɛ ka bɛn ni nin waati gɛlɛya ye parce que a b'a kalama jamana diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ bi sɔngɔko a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bon an k'an sigi ka baro kɛ walasa k'a lajɛ mun kosɔn sɔngɔw bɛ nin hakɛ la diɲɛ kɔnɔ ani Mali la ale ni embargo jɔyɔrɔ kɛra mun ye sɔngɔw hakɛ la bi bon an ka jateminɛw y'a yira ale ni an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ n'an y'o olu yira o la a yira k'a fɔ ko embargo in n'a ta o bɛɛ an ka jago ma jɔ surtout ka ɲɛsin da dumunifɛn ninnu ma a bingalen wale talen ka jamana sɛgɛrɛ tile fɔlɔ ni semaine fɔlɔ minnu kɛra minɛn dɔ n'aw bɔra o kalama o sukaro sɔngɔ ko gɛlɛyala bon o sɔrɔla parce que mɔgɔw ka faamuyabaliyaw ale ni mɔbili minnu tun bɛ n'ale gɛlɛya minnu donn'o la an y'olu ɲɛfɔ o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an tun bɛ minɛn na don togoya min na ni dɔ ma fara o kan foyi ma b'o la donc minɛnw bɛ ka don gɛlɛya laban nana kɛ min ye dɔɔnin dɔrɔn o ye alikamako yɔrɔ ta fanfɛla ye bon o fana sirilen tɛ u ka binganni wale la n'o ye embargo ye o sɔrɔla min fɛ parce que diɲɛ kɔnɔ alikama bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye Rusi jamana ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ diɲɛ bɛɛ bɔlen b'o kalama an bɛ se ka hakilisigi min di mɔgɔw ma o de ye bɛɛ k'o faamuya ka timɛ minɛn hakɛ min donna minnu bɛ ka don ale ni baara jɔlen tɛ banki siraw fɛ baara jɔlen tɛ min ye pɔrikow ye cɛsiriw kɛr'o la donc an bɛ se k'a fɔ bi ni Ala sɔnna ma an bɛna se sunkaloba min ma minɛnw bɛɛ sugu kɔnɔna na sigaro min b'an bolo yan nɔ kalo 4 fo ka taa se o sanfɛ a b'o bɔ min maralen bɛ an bolo yan donc sigaro ko tɛ an na malo ko tɛ an na gɛlɛya minnu bɛ yen ka kɔrɔ n'olu ye laadala gɛlɛyaw ye an bɛ ka jija k'olu la mun b'a to olu bɛ se ka nɔgɔya c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ gouvernement ye cɛsiri kɛ commissariat à la sécurité alimentaire la ni gɛlɛya kun bɔra dɔrɔn an bɛna ka na OPAM ka malo ka a dayɛlɛ mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la. ni tun bɛ tali kɛ Bukadari Dunbiya la a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka kɛ nɔgɔya ka se ka sɔrɔ yarabi Ala ka nin hakilina ni sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye banga cercle kɔnɔna na ye sifinaka caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka lajɛrɛba kɔni kɛ ni ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma mouvement patriote pour l'unité et la sauvegarde du cercle de Bangas olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ wele kun tɛ dɔwɛrɛ Bangasi marabolo kɔnɔna na Bangas cercle dugu caman kɔni bɛ bi ko kalan tɛ yen nɔ kalansow datugulen don wa yɔrɔ caman bɛ yen nɔ maaw tɛ ka se ka bɔ ka t'u ka ciw la u ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka ɲɛmaaya ye ɲɛfɔli kɛ nanzarakan na maa dɔw b'a ɲɛfɔ todunkan an ka lamɛn. Mouvement patriotique pour l'unité et la sauvegarde du cercle de Bangas ka yira k'a fɔ ko Bangasiden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la président ko ale bɛ kuma ta k'a ɲɛsin Mali autorités ma n'o ye transition mɔgɔw ye k'a yira k'a fɔ ko fo bi an bɛ yɔrɔ min na a bɛ kalo 4 bɔ an ka mɔgɔ minnu minɛlen don otage minnu kɛra novembre kalo tile 10 san 2021 kɔnɔna na nin b'a yira k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na a b'a kalo 4 de la donc ko mɔgɔ ninnu ma se ka libérer fo bi donc kibaruya ma se ka dɔn a la o kɔfɛ ko a bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ 50 min minɛna ka kɛɲɛ ni marisi kalo tile 18 ka na tile 19 ma
mɔgɔ 50 minɛna Tori commune na dugu min bɛ wele ko Bɛrɛnbɛ ani Wedenkɔrɔ ko mɔgɔ 18 sera ka bila a la donc ni Ala yɛrɛ ka laɲini ni a ka sabati ye donc a bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ a ko c'est vrai Mali sɔrɔdasiw u ka jijali kɔnɔna na o ye jijali dɔw ta ka bayi commune Sɛgɛrɛ ka taa furani dɔw kɛ walasa terrorisiw ka terrorisiw gɛn mais o bɛɛ la an b'a yira k'a fɔ ko Bankasi a bɛ degun kɔrɔ min kɔnɔna na halisa a b'o degun kɔnɔ donc degun ma ban. Wa an ye point de presse caman kɛ a kan ka communiqué caman kɛ a kan wa ko an tɛ sɛgɛn wa an tɛ ɲina an bɛ segin k'a fɔ tuguni walasa malidenw bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ani Mali autorités olu fana ka bɔ a kalama madama ni Mali autorités n'o ma u ka rôle min bɛ yen u ka kan ka baara min kɛ jamanadenw ka lakanani o y'u ka hakɛ dɔ ye ani jamanadenw fana ka se ka lakana sɔrɔ donc o y'u ka hakɛ dɔ ye ka kɛ ni an ka sariya sunba n'o ye constitution donc o article fɔlɔ ani a fila o min b'a yira k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan wa a bɛɛ lajɛlen ka kan ka lakana donc k'u tɔpɔtɔ cogo min na donc faut que Mali autorités ka wuli donc o kumakan min fɔra donc u ka baara kɛ n'o ye donc ko an tɛ se ka faamuya k'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ min na Mali sɔrɔdasiw o bɛ ka yɛlɛ en puissance o kɔrɔ fanga ba de b'u la o bɛ ka yɛlɛ ni fanga ye donc ani ni minɛn baden minnu fɔra k'a fɔ k'a bɛ ka san o ma kan ka to fiyewu terroriste ninnu u ka dankari kɛ Banka cercle la u ka kan ka jɔ u jɔyɔrɔ la walasa Banka cercle a bɛ se ka lakana sabatilen sɔrɔ cogo min na. Commune 12 in kɔnɔna na n'o ye Banka cercle ye halisa ekɔlisow datugulen don n'o ye Lasagu commune ka na Bayi Jalasagu Kulogo Wɛnkuru Sege Sokura Subala fo ka taa se Tori donc ni dugu minnu fɔra ni commune fɔra ni commune kɔnɔna na ko ekɔliso bɛɛ lajɛlen datugulen don kalan tɛ. Wa o commune 9 in kɔnɔna na commune 7 o réseau tigɛlen don hali i ka wari ci i ka mɔgɔw ma baara don parce que appel tɛ don wari tɛ se ka ci waati joli an b'o kɔnɔ fo bi donc taama mɛnɛ sisi ma bɔ ko ekɔliso minnu datugulen don ekɔli datugura donc o ye yɔrɔ min yɛlɛma ka kɛ kuran yɔrɔ dɔw yɛrɛ taw yɛlɛmana ka kɛ madrasaso yɔrɔ ye Banka cercle kɔnɔ a bɛ nin lahala de la yɔrɔ dɔw la a bɛ fɔ dugu ma ko Masakana ani Wankoro sugu tilalen don muso b'u fan cɛw b'u fan a bɛ jadisu se mara la cɛw tɛ don musow ka fan na muso fana tɛ don cɛw ka fan na ka sugu tila fila ye terrorisme o kɛlen don ka sege mara yɔrɔ dɔw minɛ n'o ye mɔgɔ jugu ye mɔgɔw kɛlen don ka u ciblé a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko ouest du plateau de la commune de Ségué donc o yɔrɔ la ni mɔgɔ kofɔlen minnu bɛ yen ni mɔgɔ jugu ye u bonnen bɛ yen u baden u bonnen bɛ o yɔrɔ in na o kɔrɔ b'a yɛrɛ fɔ an ka commune na mɔgɔ jugu min bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a yɔrɔw dɔnnen don recherche ka kɛ dɔrɔn donc ninnu ka se ka bɔ yen ka bɔ yɔrɔ la a yɔrɔ dɔnnen don kuma bɛɛ réseau sanfɛ a yɔrɔ bɛ ka fɔ mais an tɛ ka jaabi satisfait jaabi min b'a yira k'a fɔ ko vraiment cercle ka se ka fura ka ɲɛ donc an tɛ k'o ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ à chaque fin de mois kuma dɔw la o bɛna baga dugudenw ma marifa bɛ ta ka yala yala dugu kɔnɔ ka mɔgɔw bagabaga ani fo ka jakaw ka mɔgɔw forcer k'u ka jaka bɔ hali n'a sɔrɔ ni sagaden 2 saba b'i bolo donc i bɛ force k'i ka saga kelen o bɛ kurudi la wa en cas n'i ma sɔn donc i bɛ minɛ ka taa n'o ye o de kɛra Bɛrɛnbɛ ta ye u nana k'a fɔ k'u ka jaka di donc olu ko tiɲɛna vraiment a y'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ anw na donc bagan fitinin bolo an nafolo fitinin bɔ an tɛ se ka di o sababu la o ye ni mɔgɔ 51 ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa minnu ye cɛkɔrɔbalamaw ye minnu si jɛlen don dɔɔni o mɔgɔ 18 ɲɔgɔn na o y'u bila minnu ye jeune lama ye donc olu garder bi an bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ jugu bonnen bɛ yɔrɔ min na ninnu yɔrɔ ninnu bɛ se ka lafiya cogo min na u ka lajɛ u ka base sigi yen u kana taa ka munumunu salon kɛ dɔrɔn ka segin ka na u da Bankasi donc vraiment nafa t'o la u ka wuli u ka lajɛ u ka base militaire dɔw bila yɔrɔ minnu fɔra yɔrɔ minnu ye ko yɔrɔ jugu ye donc u ka taga u ka base sigi yen walasa lafiya bɛ se ka na cogo min a bɛ san damadɔ bɔ dɔw yɛrɛ tɛ se ka sɛnɛ kɛ u tɛ se ka taa u ka foro la ni samiya yɛrɛ de sera u bɛ mɔgɔ dɔw baara u tɛ se ka taa foro la mɔgɔ min ye san joli kɛlɛ bɛ yɔrɔ la tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ samiya natɔla filɛ ni samiya nana o ko kelen de bɛ k'a to ni lahala la ni samiya nana donc wa u tɛna se ka sɛnɛ fana kɛ tuguni donc o fana ye gɛlɛya wɛrɛ ye donc min yɛrɛ tɛ se ka lakari u ka lajɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ yanni samiya ka don donc kofɔlen minnu fɔra ale o bɛɛ bɛ se ka labɛn walasa an ka mɔgɔ bɛ se ka sɛnɛ kɛ u fɛrɛ ma cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Bangasika dɔw ka wele la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko wulikajɔ kɔni ka kɛ basigi ka se ka na ni mara ninnu kɔnɔna na yanni sɔmiya ka don ko ni sɔmiya kɔni donna ko dɔ bɛ fara gɛlɛya kan yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo la bi bɔliba kɔni labɛnlen bɛ bi ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ ni waati la karamɔgɔ Abulayi Kulubali bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ karamɔgɔ salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Karamɔgɔ ni waati na i bɛ yɔrɔ jumɛn i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ lamɛnnikɛlaw ye.
Ami fo ki wale nyimandon ka lama ba defo ya foto muna ko bato ko tiba wolola effectivement nyonon marabolo konare do krane na no e do ofri commune nyono ere comme san flabe do ofri ado mana commune do ofri be marami konala o kurumari ki tama bado de la benendo bi krane na do ofri fe ni ma ni do ofri la de kam ni ma ja gele ba bena do ofri ka do ofri dugumbe no e farabu deba bo farabu do ofri commune de fe o kabno datugura fo na se ambe do mena ko bi do ofri yoro chama na gela be do ofri ka were de farlanyo nga ni o ye ke ka so were ka kulukule ka marfa uta ka fukubu yere lakana o ko na se anga sura fu nani ma ambe do mena ko bi o do ofri be la pia mena do ni ndoro itu wa wuli ga do se fe o ye ode o we muye ka fo ni mali be jara ka fo ambe ni fe wal man ten fe nu se mayala wal ma wulu ma wuli ga do kala abi ka ba ko o what do te mana ulu de kulega fo foi ka ke katangani ugalla kana nga bi we have photo me na me do me ko bi amabande nyame kulo bole kolo kono ote akubani o amedo me ko bi na manya ka fanga sura selaka ulu koma sera ka gera ula doni noni ka to ka munu zalo do ke u krefe nu nyekoro folo ukuni nyo vama ko do la bibi na wala ka nyo fama o do la doni o de kama we ayira ka fo bi kuma mi be sina ka arimali to ko cheno ya ngasura sela kawi ma munu be sina bi ma do fenu ba foko usura su ye gela ta kanya suma walma sura su bilama ka foko utu fe walma ubu fe ulu te dore da uguna faranyo ga bi do fri commune kono na dugu mimbe bi nu lugu se ga faranyo ga ko so ga fala ne be do fri commune dugu fla ni wonte o fala fando fe no ko tron bolo ga dugu tani signi ulu bebe a dugu tugu kata se jine tu ni muso nyama ko ma u be faranyo ga bi sergi kubra marché baké bi ka ira ka fo risla ba anga jamana o bi risla u bu fe u be mali sura su fe u nu deme ma u bu fe bi ka se ga mali ka fere beke anga jamana bobolo la ani o ko fa ka yiru fe u ka fere besi singa ka ni yoro intani ka segi mamunu ba foko farabu libira foka ubuna dobi ka foko farabu ma libiri ka nyiru sa alibi u ka fere beke farabu de ka se ka libiri parce que do frère te benina mamunu yere benulu kutara farabu ka koro o sumo ba ga fega bi gela ba be farabu ga na duma nya ba do frère commune kono tamo ba de bina ke ka nyesi amaka ke la yinwe ka ira jamana nyema wala ambe so su ko amba yinu fali bu ga fere beke farabu ka se ka libiri ani o ko fe dugo be bi no be dugo fe na mara ko na ka ja kurmari rebele ele ko na mo ko se ga seneke tama kuma de we na ka ko ye kunu were ni ya lage awmbia ya ne rebe keneka ya kunu ngo surasu anya yu ka moblu ko ni mali tawni deme ba no iri surasu kunu ngo anyu yoro chamana ya ul moblu ka munu zalo ke ka takungo ko na wala anyu yo ufe o ko fe strigi nimbe ni o masu mina kebi surasu rebe na yi keneka ka e krefe marsigala o krefe kamini sisa ka fara uga kuna fondi so mo ka no dirpa mo lu na ye keneka kamini sisa ma se ga fo o moblu bian kaba o kami fara o ka mi e ka do ga fo mara ko na lakana balia ko gumu ko na fara bu krefe dugu mi be no e kana yo dugu korobay aye kuna fondi sara ga fo kuna sinu ko wala dugu ke ba no jare wala telma o yem suni o duga bagando fana cekata o ba yira ga fa hali bi fara bu na lamini itsaga gere dugu la fi farabu krefe walma ki to farabu kono na kidi sera kere dala bi gela munu be abakurumbala o de ni ala sonama marsi mena damene soni jama babi bolembe bi a marsi mena ke to mena na ko temena akuna fonto amnu daw ma seri kulwai indi ce ganya folla awanti ni tume tali ke karamo abla kulwala nyono ngaw feno ami dore ke wulga jon kunte dore jamana basiki bisaka soro to kono yara bela kanga jamana basiki nam boray segu marabolo la dugu mena fama go nyugu dogo frante jan temele na ayira la ko jari wala tikila ma ko nana kan luga mshu bela jele ngoni cheni ngatani uye utura munumunu salola kosa da na mshi do ko ni mununa lu yere ka yoro la uli yere teke ko mshi ko fele no ka yira ka fo no lu ko nga mshu masro ni mshi ko fele no ku te blade dugu musula ka bela jele ngoni bora ni nga tu sigini mshi nu koro ka yira ka no lu ga mshu ko masro ni mshi nu tebla anyi ngale ke dugu den dola ambalo ke bi rodmena ay kuna fon soro ko alamsa kay mishi do mine aga mara kono o mine ko ejumay anyu mine ko mina jesu na ngam suche kwa bo ang do ko mine kenanu ya ang ma yoro la ya wala ang do ko mine kenaya betuma u bang nu buleya na ato mabla antu bla ndiru ba ambulu kana ya ndimi jesu mi dudi o jesu ko mi dudu antaw mena na samt mine ko dara samt mine antaw mena nula mo tare sula utara giri mi digana uka do mi digana do mi digana bulla ngaw mi digana do e kulu ma buzo ku yana ulunni wa ubie suti unini mi shukuno bunni fe adongo karam mi digana bulla utara mi suye sunu magana kula ka su jamana kwa am kula ple
o ma tɛmɛ tile 3 kan directement an fana ninnu sɔrɔ n'u ma an bolo yan n'an taw mɛnna n'u tɛ sɔrɔ an ye ni ala fɛ aw yɛrɛ dara la k'a fɔ aw ye misi minnu minɛ k'o ye jadisiw ta ye wa jadisiw taw don jadisiw ka misiw don a dalu ye jumɛn a dalu min an y'a mɛn ko misi min dɔla misiw de k'a fɔra ko an ko ndola misiw ko ndoba an ko fara ɲɛna parce que ndola yɛrɛ jɛrɛsi dugu de bon ni misiw bɔra ndola bolo ka na ko n'ala sɔnna ma n'o a kɛra olu ka misiw ka ban donc an ye an tɔ taara o bolo kelen de kan donc an ye u taw sɔrɔ ka ban o tuma n'ala sɔnna ma kɔni donc taw b'an ninnu bolo yan an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ jadisi ko la ko jadisiw tɛ maa basigilen k'u bɛ boliboli kɛ ka dogo ka taa dangari kɛ ka ɲɛsin maaw ma aw kana misi dɔw minɛ k'a yira k'a fɔ k'o ye jadisiw ka misiw yalima jadisiw sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen b'u la aw ka yɔrɔ la wa u b'an ka dugu kɔrɔ cɛ an tɛgɛna m'u kɛ yɛrɛ de parce que an ka dugu yɛrɛ la i bolo yɛrɛ kilo kelen n'i bɔra dɔrɔn kilo kelen n'i fara jadisiw mun kutila k'i faga ala ka mɔgɔ se ka taama ka tɛmɛ kilo kelen kan sinon i ni jadisiw don ɲɔgɔn na mali faamaw ka an dɛmɛ sinon an kamana kɔnna vraiment hali kalama kan k'an di ci kɛ misi ninnu minɛlen ni sisan cɛ maa dɔw sera aw ma k'a yira k'a fɔ k'u ta ye misiw ye wa tiɲɛna misi ninnu minɛnen a fɔra ne ɲɛna ko dɔw nana mɛ tiɲɛna ne ɲɛ ma da u kan ala k'u tiɲɛ ne ɲɛ ma da u kan dɛ ko dɔw nana k'u ta don o maa minnu nana olu ye jadisiw ye yalima olu tɛ jadisiw ye de dɔw kɔni y'a fɔ ko tiɲɛna k'o ye fulaw kɔni an kɔni yɔrɔ ninnu yan nɔ yan n'i bɛ jasi min dɔrɔn fila don an ka misi min taara ka ca tiɲɛna ne sera misi dabɔ ɲɔgɔn misi ka ca dɛ wallahi a ka ca samadi muso bɛɛ bɔra ka fɔ faamaw ye tiɲɛ yɛrɛ la ni an taw ma d'a ma ni misi ninnu u tɛ taa muso bɔra kɛ fa bɛɛ fa tiɲɛna u ka fara anw kan ka anw dɛmɛ n'o tɛ tiɲɛna anw kamana kɔnɔ an ka sigida la an tɔɔrɔla an sɛgɛnna wa jadisiw kalama k'a fɔ ala an di ci kɛ ɲinɛ bon an m'o danga kɔnɔ yan k'a fɔ ɲɛna i k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye cɛ ko fara ko k'an dɛmɛ nka kama kira kama fɛn min sɔrɔ anw bɔ ni kɔlɔlɔ kɔnɔ n'o tɛ an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la i tɛ se ka bɔ ɲani an ka dugu kilo kelen sinon jadisiw b'i faga wa u ka tu kɔnɔ o bɛ yen fɛn t'a la fiyewu ni i yɛrɛ fo i ka laseli la yɛrɛ bi ala k'i bolo mɛn ko la ala k'i n'an dɛmɛ ala k'i n'an sutura ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la ɲugunkaw fɛ yen nɔ yarabi ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye mali finitigilakaw ka kunnafonidiso min bɛ diripa olu kɔni ye lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ka kunnafonidi baro dɔ kɛ jamanadenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ finitigilakaw ka baara la cogo min na kunnafoni lankolon min bɛ munumunu salo la faamuyali ka se ka sɔrɔ ka yira k'a fɔ finitigilakaw bɛ baara minnu na min bɛ tali kɛ chef d'état major général des armées Umaru Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn a ma daminɛ bi o mali ye jamana kɔrɔ de an bɛ kɛlɛ mun na bibi in na a kɛlɛ ka gɛlɛn parce que mun de don i t'a dɔn jugu ye mun ye i mun fɔ sɔgɔmada fana i bɛ cɛ i b'a sɔrɔ wala bere b'a bolo a bɛ ka bagan dɔw gɛn a bɛ moto kan a bɛ ka taga miniti 30 kɔfɛ i b'a sɔrɔ wala marifa b'a bolo a bɛ mobili dɔ kɔfɛ marifa jugu b'a bolo a bɛ ka kojugu kɛ o kɔrɔ i t'a dɔn mun ni mun ye mais a bɛ kumajan bɔ an ye progrès caman kɛra quoi progrès caman kɛra mɔgɔninfin ka wala o fɛn na wa o y'a prévention ye mun ye sɔrɔsiw bɛɛ la c'est à dire que don o don kuma bɛɛ ni formation bɛ an b'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna ni wala ni ye mɔgɔ minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ou bien ni voici an bɛ sensibilisation kɛ quoi ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye a situation sugu mana kɛ voilà voici pour que ka mɔgɔ préparer déjà voilà a fɛn ninnu o ye prévention ye quoi filanan ye mun ye n'a ɲɔgɔnna kɛra kɛlɛ ye mun fɔ no kɛlɛ ye voilà mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛ min se kuma dɔ la mais n'a ɲɔgɔnna kɛra an mun ye commandement ye an mun ye faso ye an tɛ vagabond ye an tɛ miliciw fɛn ninnu an ye jamana de an ye on a prêté serment an ka layiw de di k'an bɛ jamana lakana n'an ko bɛ jamana lakana fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se ka jamana ye layiw ta fɛn minnu na an tɛ se ka t'o kɔfɛ o de y'a to n'a kari violation sugu ninnu kɛra ou bien o ye diɲɛ kɛlɛ bɛɛ hali na an yɛrɛ ka armée tɛ armée wɔɔrɔw bɛ yen minnu ye fɛn kɛ mun ka jugu ni nin ye mais an t'an référé o la an man ta de dɔn n'a ɲɔgɔnna kɛra an man ka responsabilité ta n'a sɔrɔla investigation bɛ kɛ n'a cas fɛn fɛn bɛ yen ne kɔni depuis ne bɛ kuma ma fo bi na cas fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra an n'an y'a mɛn réseaux sociaux kan hali o don na mun fɔra tisi ko sɔrɔsiw attaquera cogo min fɛ on a fait un message an b'a fɔ u ka taa investigation kɛ k'a lajɛ mun ni mun kɛra mais mɔgɔ bɛ fɛ ka kɛ cogoya min na ka taa dɔrɔn ka i t'a kun ni n'a fɔra dɔrɔn ka taa mɔgɔ minɛ dɔrɔn k'a siri k'a don kaso la o fana je pense que justice mɔgɔw o fana procédure dɔ respecté quoi sinon a cas fɛn fɛn kɛra n'an b'a kalama an bɛ mɔgɔ bila an ka investigation kɛ ni tun bɛ tali kɛ mali finitigilakaw ka ɲɛmaa la chef d'état major général des armées Umaru Jara a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye kulu dɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan kulu bɛ dɛmɛɲɔgɔnya kɔni ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɔlɔlɔ fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka finitigilakaw sɔrɔ kunnafoni jugu fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka finitigilakaw sɔrɔ olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ kulu yɛrɛ tɔgɔ ye collectif pour la défense des militaires olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ kalo 10 tɛmɛlen na finitigilakaw ye baara minnu kɛ u ka ɲɛfɔli kɛ o la u ka ɲɛmaa ye Basungalo Konate an k'ale lamɛn ko caman bɛ yen jamanadenw t'a dɔn donc ni an tora ka nin baro sugu kɛ an ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka jamana marabagaw kan
donc jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ parce que kunnafoni ni kunnafoni ma di a di cogo la jamanadenw bɛ se ka fujinɛ ou bien dɔw bɛ se k'u den kɛrɛfɛ u tɛna se ka foyi faamu mais n'an ye ni lajɛ sugu sigi donc a b'a to jamanaden fanba bɛ yen nɔ hali ni mɔgɔ jugu y'a ese k'u bɛ hakilina kolon don u kunkolo la n'u ye nin baro sugu mɛn donc u bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na an ka kɛ i n'a fɔ ji ni sukaro yɔrɔ n'i ye sukaro kɔni kɛ ji la ji bɛ to a couleur de la n'i y'i bolo da la k'a da i nɛ la i b'a dɔn k'a ka timi n'an farala ɲɔgɔn kan ka fɛn kɛ jamana in bɛ kɛ ten de donc n b'o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana in yira n'an kini bolo ye mɔgɔ si kana jamana in yira n'an numan bolo ye tugun. Ni tun bɛ tali kɛ Basungalo Konate la kɛnɛ kan yen nɔ Bubabel Jawara ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Kalo 10 o fanga o bɛ minnu bolo bi n'u ma deli k'a miiri k'a fɔ ko olu yɛrɛ u y'a mini don o don k'a fɔ ko jamana fɛn o fɛn n'a bɔra ka bin ni jamanadenw ko k'u tɛ nin fɛ i b'a sɔrɔ ni fanga in bɛ se ka ka jamanadenw ta ye. Kalo 10 Mali armée bɛ top 100 kɔnɔ dugu kɛmɛ bɛ sigi ka kuma Wolomati Tabako ko kan ka kuma fɛn min ye finitigiya yɛrɛ kuma kan kalo 10 an b'o kɔnɔ CEIA ka rapport de don. Kalo 10 Mali armée bɛ top 20 kɔnɔ armée 20 bɛ sigi Afrique kɔnɔ ka kuma finitigi ko kan Mali b'o kɔnɔ. Kalo 10 Mali armée bɛ fɛn min ye 3e puissance militaire après Ghana Niger de kun b'an ɲɛ an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ fanga la bi ɲɛmɔgɔ tɛ u bɛ keleya. Kalo 10 kɔnɔ an tɛmɛna olu la bi Niger bɔ an kɔ anw bɛ ka Ghana de bɛlɛn sisan ka sɔrɔ k'an ni da Nigeria kan. Kalo 10 kɔnɔ CEDEAO francophone n'o ye CEDEAO dugu kɔnɔna la minnu bɛ nanzarakan fɔ Mali de y'olu ka puissance militaire ye bi dugu tɛ min bɛ Mali kan bi. Ni kalo 10 kɔnɔ Mali diaspora b'a ka passeport kɛ chaîne de ka don a kana ka yala n'u u bɛ taama la wali jamana kan a bɛ fɔ de k'e ye jɔn ye n'i ko Mali a bɛ ko ko Mali de Asimi a b'a fɔ ko awɔ Asimi tɔgɔ dara Mali. C'est un honneur. An ka budget militaire bɛ G5 bɛ sanfɛ grâce à ces jeunes là. Balimaw an kun kɔnɔ gannen bɛ min na n'o ye k'a fɔ sira bɛɛ kun dalen bɛ duguma sira ma n'o ye goudron siraw ye ka na fɛn min ye anw ka terrain ka kule pour la toute première fois a kɛra o don o an b'u fo la ka tila k'a ɲini wagati min na embargo bɛ bi anw kan ko k'an daji k'an kana se ka wuli k'an jɔ k'an ka tila ka wulukutu ka tila k'a ɲini transition ka laɲini kelen bɛ transition bolo ko Mali ka bonya u ma foyi ɲini dɔrɔn ni ni Mali bɛ barika Mali ka bonya o de kɛra Mali ka gɛlɛya kun ye Mali ma partenaire foyi kɛ mais Mali ye fɛn kelen min fɔ ne bɛ segin colonel Assimi Goïta ka phrase kelen kan a ko aw faw t'a sɔrɔ an k'an ta sɔrɔ o de kɛra bonheur ye maliyɛnw ma o kalo 10 kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ décret taara ko sumankisɛ kelen kana bɔ san wɛrɛ malo b'o la kɔɔri b'o la tiga b'o la fɛn caman b'o la ala nana ka na ye Mali yɛrɛ kun bɛ ka 8 millions de tonnes de céréales de ɲini ala y'a kɛ million kɔnɔ tɛ ala ye million 1 fara kan. Ni tun bɛ tali kɛ Bubabel Jawara la a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye Sherifu Usumani Madani Haidara ale tun bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ a ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔ kɔni ka kɛ ka baara kɛ tilennenya la ka baara kɛ tiɲɛ kan an ka cɛbɔ n'o ye Papa Jalo ale y'an sama Sherifu Usumani Madani Haidara ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. Faama tɛ fila ladigew de bɛ faama ye kelen ye ala n'ala y'i siya m'a fɔ i ka seli a fɔ ala cɛ nka i ka ŋaniya ɲini i bɛ jamana min mara o don ko bi hɛrɛ ɲini ka na jamana in kɔnɔ n bɛ fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la n bɛ fɛ jamanadenw k'u ka hɔrɔnya sɔrɔ ni faama o faama ye baara kɛ ten walahi i dɛmɛbaa ye ala yɛrɛ anw ti politigimɔgɔ ye an ti parti la ala y'an bila yɔrɔ min na anw b'o ɲini Mali faama bɛ ka min faamu Haidara fan fɛ a ka chaise ninnu ne ta ka bɔ a ye n t'a falen a la nka n b'aw dɛmɛ n m'a fɔ i ka seli a fɔ ala cɛ nka i ka ŋaniya ɲini i bɛ jamana min mara o don ko bi hɛrɛ ɲini ka na jamana in kɔnɔ n bɛ fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la n bɛ fɛ jamanadenw k'u ka hɔrɔnya sɔrɔ ni faama o faama ye baara kɛ ten walahi i dɛmɛbaa ye ala yɛrɛ jama in tɛ nkalonfin o ha o an bɛ sa i kɔ kɔlɔn don ayi an b'o kala kitabu kɔnɔ dɛ an y'o y'an ɲɛ yɛrɛ de maa m'o ye fari la ka d'an ɲɛ dɛ an y'a vécu de an bɛ sa i nɔfɛ o tilala ka ta olu la an ɲɛna Mali la yan o la n ye min fɔ an ka faamaw ye jango minnu bɛ yen bi a y'a ɲɛsin faso ka ɲɛ d'a ma
a kana sɔn ka dusukun yɛlɛmɛ a kana sɔn ka namara kuma fɔ a ye a y'aw sigi ko faso o faso ko min b'a da n'a ye baara kɛ ten a kana siran dɛ ala b'a dɛmɛ nka n'a y'o sira bila ko jama b'a fɔ nkalon don dɛ n'a ye mɔgɔw to yen dɔrɔn kalifa masa a k'a to tɔɲɔlikɛla la anw b'an ka fanga bilasira de an b'u bilasira ala kama kira kama an b'an faso de nɔfɛ pilasi tɛ nin sɛzi u t'a sɔrɔ faamaw bɛɛ sigira anw ɲɛna yan a bɛɛ wulila mɛ ala y'anw sigi yan hali bi an bɛ yen an b'o fɔlen kɛ nin da la. Ni tun bɛ tali kɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara la Sikasokaw fɛ yen nɔ yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na maa lojuratɔw olu ka hakɛ bɛ se ka tɔbɔtɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ siraba lakanabaga minnu bɛ yen anansɛri olu kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ san o san a tako 11 baaraw kɔni kɛra yaasa maa minnu bɛ yen nɔ maa lojuratɔw olu ka hakɛ bɛ se ka sabati siraba kan cogoya minnu na an ka anansɛri ɲɛmaa ka fara lojuratɔ dɔ kan an k'olu lamɛn. An ka siraw kan bɛɛ hakɛ bɛ sira la mototigiw hakɛ bɛ sira la mobilitigiw hakɛ bɛ sira la sennamaw hakɛ bɛ sira la an k'a dɔn ko sennamaw fana na lunjuratɔw b'a la an k'a dɔn ko mototigiw la lunjuratɔw b'a la hali mobilitigiw la lunjuratɔw b'a la donc pour que ka a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko olu fana ye jamanaden dɔw ye u fana ka hakɛ bɛ sira la pour que an bɛ se ka hakili to u la cogo min na parce que mɔgɔ minnu ka kɛnɛ olu bɛ se ka mun kɛ sira la lunjuratɔ tɛ se k'o kɛ sira la teliya sababu la ani sira tigɛli cogow la donc pour que k'a yira mɔgɔw la mɔgɔw k'u hakili to u la n'u bɛ sira kan caman kɛra lunjuratɔ ye parce que accident sababu la donc o fana kama ka mɔgɔw wele u ka sira sariyaw bato sira sariyaw batoli dɔrɔn de bɛ se k'a to n'an bɛ se ka kisi banajugu ma n'an bɛ se ka kisi an tɛ kɛ lunjuratɔ ye. O ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ minnu bɛ siraba kan n'o ye mobilitigiw ye n'o ye mototigiw ye n'o ye sennamɔgɔw ye u tɛ lujuru ta ba la an b'a ye k'a fɔ accident camanba de bɛ kɛ n'o ye u t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ lujurutɔw don parce que bere dɔ bɛ se ka kɛ ɲɛfiyɛn t'o bolo n'o ye bere jɛmanw ye mɔgɔ caman t'a dɔn o bere jɛman kɔrɔ ye mun ye a y'a janto nin ye mɔgɔ lujurutɔ ye a ɲɛ tɛ ko la a y'a janto dɔ fana bɛ yen ni mɔgɔ surunin ninnu u tɛ ye yɔrɔ jan fɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ hali an ka code de la route mobilitigiw mototigiw an kan ka a matarafa parce que n'i m'a matarafa i bɛ lujuru de kɛ donc anw y'a fɔ k'a fɔ an b'a u dɛmɛ o baara la parce que ni accident dɔgɔyara siraba kan mɔgɔ lujurutɔw bɛ dɔgɔya. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la yarabi ala ka accident dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jumadongo Mali ni Tunisi kɔni sera silantontanba a kɔn juin ɲɛ a yirala k'a fɔ ko jama kɔni kun cayalen bɛ 20 mars dala la a ɲɔgɔn sama fanga bɔnna fo gazi ciw bɔra a ko la Umu Danbele tun b'a kɛnɛ kan ale ye seereya minnu sɔrɔ an k'olu lamɛn. Gazi ko in kɔni a bɛ k'an sɛgɛn depuis midi waati an bɛna biye ta u bɛ k'an gaze biye tɛ sɔrɔ gazi b'an kan u b'a la ko biye yɛrɛ balen don mɔgɔ min bɛ kɔnɔna la ni comparativement o ka dɔgɔ an yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn de sisan biye balen don biye banna cogo di biye bɛ se ka ba jama ma alors que mɔgɔ min bɛ kɛnɛ ma o ka ca ni mɔgɔ min bɛ kɔnɔna la ko biye balen don biye ta o dɔrɔn an bɛ fɛ o dɔrɔn de dɔn sisan. Tigɛ b'an bolo o ka digiri kan o ka gazi ko ne ka hadamadenw ɲɛ ko mun baara aw ka tigɛ sara tigɛ ban tɛ mɔgɔw labila mɔgɔw ka don mais ça j'aime o to ka sɔn o kan ne yɛrɛ ka tigɛ filɛ n bolo nin yɛrɛ sali ma fa ne ka mɔgɔw digiri dɔrɔn a ka gazi fili mɔgɔw kan tontigiw ka baara de y'o ye bon wa kan ka finitigiw kan hadamaden tɛ ni Mali ko tɛ ni Mali ka gouvernement tɛ anw dɔw tɛ se tɛrɛ 26 mars la ni jeune ko tɛ jeune bɛ kan parce que an bɛɛ ye maliyɛn den wa hadamadenw kɛ baganw ye quoi. Ni match kɔni daminɛla k'an y'a ye télé la ko terrain ma fa ko biye balen don an bɛ ka min kɛ a bɛ lakale dɔrɔn de an bɛ don ma quoi parce que an tɛ se ka dɔn n'an ka wari bɛ bɔ an nana ballon ta lajɛ kama n'an ka wari bɛ bɔ ka na ko ka na mal organiser comme ça an ka gazer depuis midi an bɛ ka gazer match tɔ ye 49 minutes comme ça donc halisa situation yɛrɛ ma se ka régulariser mɔgɔw ka don cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la ka kɔn ballon yɛrɛ tanni ɲɛ ballon kɔni talen maa caman ka dusukasi fanga bonyana dɛ ballon in kɛra 1 ani kalangolo ye Tunisie 1 sɔrɔ Mali kan kunnafoni y'a yira k'an yɛrɛ kɔni y'a dogo di Tunisiens ma a kuma kɔni kɛra dusukasiba ye maliden dɔw bolo ballon in balen kɔfɛ an ɲininkali kɛ maliden dɔw la an ka dɔw lamɛn. Il est temps que tiens pour nous ambiance de Mali pour ballon dans tambour wala parce qu'il a chuté jeu à fond a zéro que les se ka fu nana ballon dans na fu ya kebi donc il est temps ou quoi ballon ta wa fu miri fato do na gazu tira no fa ou quoi la bi quoi Mali zéro te ballon yɛrɛ de tanga franco ko ngama a chuté jeu à fond dugure fene mo gurare do même si na kai titulaire de do ay gula mais même si na kai ba la sigi pana parce que mo gurare do a Niger ou ma de liga jeune ñoy ou entraînement do ne ñoy fa ou mu nga entraînement la tete même 4 jours quoi e ma gari yɛrɛ min kɛ ne ko kɛ ta ya ale ka jateminɛ Mali match yɛrɛ la i b'a dɔn mu an ci Mali joueurs minnu nana ce sont les Français ce ne sont pas les Maliens i m'a fɔ ma Mali yɛrɛ kanu foyi t'u dusukun na u bɛ ka jouer ten dɔrɔn i n'a fɔ football la u bɛ ka jouer ten dɔrɔn an ka Maliens wele ka na olu ka na u ka ballon ta i n'a fɔ Yves Bissouma olu tun bɛ a kabini u ma fɛn sɔrɔ. Munna bɛ jɛnɛfo kɛ pan ye ka Malouda kɛ pan ye Diarra ma se ka foyi faamuya mɔgɔ si b'a ka 11 heures taara bi quoi n'an taara arabuw fɛ yen arabuw bɛna mun ta ka bila bɛɛ bɛna ye.
ni tun bɛ tali kɛ malilen dɔ ka seereya la a yirala k'a fɔ ko retour kɔni bɛ yen nɔ n'o bɛna taa kɛ tunisikaw fɛ yen nɔ yarabi ala ka sebaya nɔgɔya ye tunisi yen nɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkana na Umu Danbele bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Nigeriya jamana kan sibiri don Kaduna mara la marifatigi dɔw bɛna Nigeriya pankurunjigiso dɔ la ɲɛnaminimafɛn dɔw tun bɛ u bolo fɛnɛ o kɛra sababu ye k'u sera ka maa dɔw bɔnɛ u ni na nka lakana tigilamɔgɔ minnu bɛ pankurunjigiso in na olu sera ka tɛgɛ da ni makofɔlen dɔw kan n'an bɔra yan an bɛ taga Gabon jamana kan nin ye cɛlaka dɔ ye n'a si bɛ taga san 56 la a furulen don den 2 b'a bolo den fɔlɔ ko si bɛ taga san 14 na filanan si bɛ taga san 7 ɲɔgɔn bonyangora a jirala k'a fɔ ko ni cɛkɔfɔlen bɛ sigida min na k'a binna denmisɛnninlaka dɔ kan n'o si bɛ taga san 10 ɲɔgɔn na a ye waleya cɛjugu kɛ kuma min na sigidalamɔgɔw ye wele bila finitigɛlakaw ma olu nana sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan nka maa dɔw ye seereya di k'a yira k'a fɔ ko ni cɛkɔfɔlen k'a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Gabon jamana kɔnɔna la n'an bɔra yan an taga Togo jamana kan ni ye cɛlaka kɔfɛlen 2 ye n'u u ye Nigeriya jamanaden ye u sigilen bɛ Togo jamana kan nin waati in na sanga ni waati k'u bɛ binganiya wale ta ka ɲɛsin maaw n'u bolofɛnw ma o kɛra sababu ye polisilakaw ye tɛgɛ da ni cɛkɔfɔlen 3 in kan nin waati na bɛ lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan n'an bɔra an taga Kameruni jamana kan ɲɛnaminimafɛn 101 ɲɔgɔn bonyanko minɛla Kameruni jamana kan nin waati na lakana tigilamɔgɔw fɛ ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ ko ni y'a kasabi ta k'a lajɛ k'a bɛ taga sefa wari miliyɔn 600 bonyanko la a jirala k'a fɔ fɛnɛ k'a girinya k'o bɛ taga kilo 300 ɲɔgɔn na nin waati na lakana tigilamɔgɔw bɛ sɛgɛsɛgɛli la k'u min y'a to nin yɛrɛ u ka jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kiɲɛli dɔ ye Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na